Aw ni ce aw ni yantuma a y'aw bisimila DMS TV sanfɛ foli an tan n'o b'an kanubaga n'an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi ye araba ye octobre kalo tile 22 san 2025 aw ka dɔn kibaru ni o wagati selen san'an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ne ka olu da aw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya kan n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilinajiyɔrɔ la wali kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu da aw tulo kan o dɔw bɛ tali kɛ tɛnɛ tɛmɛnen octobre kalo tile 20 san 2025 an ka Mali état major général des armées ale bɛ communiqué kɛ communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na état major b'a da jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tulo kan k'a fɔ ko tile fila laban yɛrɛ kɔnɔ ko min an ka Mali fintigilakaw ye ko opération baw yɛrɛ kɔni kɛ an ka jamana région caman yɛrɛ kɔni kɔnɔna na opération ninnu yɛrɛ kɔni kɛra cogo min ani bila minnu bɔra la min état major général des armées a bɛ olu yɛrɛ kɔni walawala kosɛbɛ a ka communiqué in kɔnɔna na. Don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna an kun ye laseli kɛ aw ma ko octobre kalo tile 14 tɛmɛnen san 2025 sufɛla yɛrɛ kɔni fɛ ka don sufɛla nɛgɛ kanɲɛ 20 na ka taa sufɛla nɛgɛ kanɲɛ 21 ni ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔnɔna ko min ye banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni k'olu nana binkani wale kɛ ne ka ɲɛsin san commissariat de police ale ni san escadron de la gendarmerie yɛrɛ kɔnɔna an bɛ ni kunnafoniya in lase don min yɛrɛ kɔnɔna an kun y'a fɔ ye k'a fɔ ko min an ka Mali autorité k'olu ma kuma a ko yɛrɛ kɔni ka ko wa bila min yɛrɛ kɔni bɔra la k'an ma o yɛrɛ kɔni dɔ fɔlɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an kɔni ye walawalali sɔrɔ banbaci wale maaw ka nin binkani wale yɛrɛ kɔnɔna an bɛna olu walawalaliw yɛrɛ kɔni ɲɛfɔ aw ye an ka bidon kibaru kɔnɔna na. Min an ka Mali office central de stupéfiants ni OCS maaw ye ni nin ye cakɛda ye an ka Mali jamana kɔnɔna na minnu ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don ɲɛnaminimafɛn donni kɛlɛli la ni ka bɔ an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na olu ka maaw kɔni ye laseli kɛ ko tɛnɛ tɛmɛnen octobre kalo tile 20 san 2025 ko ye opération ba dɔw yɛrɛ kɔni kɛ Bamako ale ni Buguni région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni an ka OCS maaw ye k'u ye sebaya sɔrɔ ni opération bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna kala ka k'a kɛra sababu ye u sera ka u bolo da ko kan n'o ye ɲɛnaminimafɛn o kɔni caman yɛrɛ kɔni kan b'a dɔw bolo ko min fɛnɛ ɲɛnaminimafɛnw feereli ye réseau dɔ yɛrɛ kɔni ko OCS cɛdenw sera ka u tɛgɛ da o réseau maa ninnu yɛrɛ kɔni kan ni ka réseau in ci ka bɔ yen. Don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna bɛɛ lajɛlen k'u sigi bɛn ne ka an ka jamana camion citerne bolilaw yɛrɛ kɔni ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔ communiqué min kɔnɔna o kun bɛ hakilinata yɛrɛ kɔni di an ka CNT membre in ni o ye Abubakar Sidiki Fɔnba ye o ka kumafɔtaw yɛrɛ kɔnɔna tɛnɛn don octobre kalo tile 20 san 2025 camion citerne bolilaw ka syndicat yɛrɛ kɔni bɔra ni ka communiqué kɛ communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna o y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye Abubakar Sidiki Fɔnba ye k'o ye kuma min yɛrɛ kɔni fɔ olu ma k'u ti yafa a ko ma ko wa a bɔra ni ka yafadeli min kɛ olu fɛ k'u ti sɔn a ka yafadeli yɛrɛ kɔni ma ko yɛrɛ de kɔni olu bɛna taa plainte yɛrɛ kɔni tigɛ ni mako fɔlen in kama walasa ko in yɛrɛ kɔni ka taa an ka Mali kiiritigilamaw ka sira fɛ. Tɛnɛ tɛmɛnen octobre kalo tile 20 san 2025 AES jamanaw ni o ye Mali Burkina Faso ale Niger olu chef d'état major bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kun bɛ Niger faaba kɔnɔna na ni o ye Niamey yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni AES chef d'état major ka ni ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni o kɛ kun de walasa AES ka force unifiée ko min yɛrɛ kɔni bɛ sen na ka fɛɛrɛ latigɛ ni force unifiée yɛrɛ kɔni ka baara daminɛ don n'a nataw la. Iran guide suprême ni o ye Ali Khamenei yɛrɛ kɔni ale bɔra tɛnɛ don octobre kalo tile 20 san 2025 a ka bɔli yɛrɛ kɔnɔna a ye laseli yɛrɛ kɔni kɛ ko n'a bɛ États-Unis maaw yɛrɛ kɔni ɲɛna k'a fɔ k'u ye frappe min kɛ ni ka ɲɛsin Iran ka site nucléaire ma k'o kɛra sababu ye ni ka tiɲɛni don Iran ka site nucléaire yɛrɛ kɔnɔna ko États-Unis maaw k'a dɔn k'a fɔ k'u bɛ sogo yɛrɛ kɔnɔna nin ko in na ko wa min yɛrɛ kɔni ye Donald Trump ye ale t'a dɔn a min yɛrɛ kɔni bɛ o ɲɛsira la ni arme nucléaire yɛrɛ kɔni bɛ Iran bolo ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na. Ko tile fila laban in na min an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni k'olu ye opération caman yɛrɛ kɔni kɛ banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni contre la ko wa opération bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka dimi juguba yɛrɛ de kɔni don banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni na Segu région kɔnɔna na maa caman yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla k'an ka Mali fintigilakaw ye ni opération ba minnu yɛrɛ kɔni kɛ ko opération ba ninnu yɛrɛ kɔni b'a yira Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko min an ka Mali fintigilakaw ye k'u cɛsirilen don jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen lakanani baaraw la ko kabini kari tɛmɛnen octobre kalo tile 19 san
fila ni mugan ani duuru k'an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni bɛ frappe kɛrɛnkɛrɛnnenw ale ni frappe tilennenw dɔrɔn yɛrɛ de kɔnɔna ni ka ɲɛsin banbaci waleमाw ma ko wa frappe nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛra sebayaba ye ka da k'a kɛra sababu ni ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni don banbaci walemaw kunna ko frappe nin fɛn fɛn yɛrɛ kɔni kɛra a bɛɛ yɛrɛ kɔni sera banbaci walema nin yɛrɛ kɔni sigiyɔrɔ yɛrɛ kɔni ma état-major yɛrɛ kɔni k'a kɔrɔfila a ka communiqué in kɔnɔna na ko kari tɛmɛnen octobre kalo tile 19 san 2025 komi an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni olu taara bɔ banbaci walemaw yɛrɛ kɔni ka k'a da entraînement kura dɔ yɛrɛ kɔni kan min kun bɛ Dugabugu Sud Ouest ya fanfɛla la komi an ka Mali finitigilakaw kabini u yɛrɛ kɔni taara bɔ banbaci walemaw yɛrɛ kɔni kan nin k'a da entraînement yɛrɛ kɔni kan ko frappe kɛra ni ka ɲɛsin yɔrɔ in yɛrɛ kɔni ma wale min kɛra sababu ni ka tiɲɛni don kan in n'a kɔnɔmɔgɔw bɛɛ lajɛlen na ko nin don kelen in fana na min an ka Mali finitigilakaw olu kun bɛ mission de reconnaissance d'offensive dɔ yɛrɛ kɔni na Temu localité la ni nin yɛrɛ kɔfɔlen bɛ Bewa ni Sud Ouest ya fanfɛla de fɛ ko an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni to u ka o mission de reconnaissance offensive yɛrɛ kɔni na min an ka Mali finitigilakaw kɔni taara bɔ banbaci walema dɔw yɛrɛ kɔni kan yen nɔ ko frappe kɛra ni ka ɲɛsin o ma ninnu ma wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni k'u bɛɛ lajɛlen bɔnɛw ni na k'an Mali finitigilakaw tilalen ni opération ba ninnu bɛɛ yɛrɛ kɔni na u n'a ta k'u ma sɛgɛn yɛrɛ kɔni o kɔfɛ u continuera opération yɛrɛ kɔni fɛ Bali wɛrɛ localité yɛrɛ kɔni na ko an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni to nin sira kofɔlen yɛrɛ kɔni kan k'u taara Bali banbaci walema 50 ani kɔ bɔyankaw yɛrɛ kɔni na minnu kun bɛ ka taga Jakɔrɔ wɛrɛ localité yɛrɛ kɔni na ko kabini an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni taara bɔ banbaci walema nin yɛrɛ kɔni kan k'a ye k'a fɔ ko b'u kunda nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni kan an ka Mali finitigilakaw y'u cɛsiri walasa ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ka banbaci walema nin yɛrɛ kɔni lasegin ni ka bɔ o yɔrɔ in na ko frappe aérien kɛrɛnkɛrɛnnenw yɛrɛ kɔni sababuya la banbaci walema minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ ka u kunda nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni kan k'olu tilancɛ bɛɛ yɛrɛ kɔni fagara ko opération yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni tiɲɛni donna banbaci walemaw daga sigiyɔrɔ la bolimafɛn minnu yɛrɛ kɔni bɛ u bolo ale ni kɛlɛkɛminɛn minnu yɛrɛ kɔni bɛ u bolo frappe in yɛrɛ kɔni cili ni ka ɲɛsin u ka o minɛn yɛrɛ kɔni ma o kɛra sababu ni ka o fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni jeni k'a bɛɛ lajɛlen kɛ charbon mugu ye ko minɛn minnu yɛrɛ kɔni bɛ u bolo ni o minɛn yɛrɛ de kɔni bɛ kɛ sababu ye n'u bɛ fɛn pɛrɛtaw yɛrɛ kɔni dilan min an ka Mali finitigilakaw u sera ka u bolo da o minɛn yɛrɛ kɔni kan ni opération in fɛnɛ senfɛ ko fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ min an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni olu taara ye k'a fɔ ko min ye banbaci walemaw ka durunin dɔ yɛrɛ kɔni k'o bɛ ka pan Nsukala usine yɛrɛ kɔni kunna kabini o yɛrɛ kɔni kɛra an ka Mali finitigilakaw ye frappe kɛ ni ka ɲɛsin banbaci walemaw ka o durunin yɛrɛ kɔni ma wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka tiɲɛni don banbaci walemaw ka durunin in na ko ni opération ba nin yɛrɛ kɔni fɛnɛ dugusajɛ ni o bɛnna tɛnɛn tɛmɛnen ba octobre kalo tile 20 san 2025 ko min an ka Mali finitigilakaw ye k'o don kofɔlen na o ye opération wɛrɛ kɛ tuguni opération min kɛra sebayaba ye u bolo ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na an ka Mali finitigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw ye frappe dɔ yɛrɛ kɔni kɛ yɔrɔ dɔ la frappe min kɛra ɲumanba yɛrɛ kɔni ka da k'a kɛra sababu ni ka tiɲɛni don banbaci walemaw kunna ko frappe in kɛra ni ka ɲɛsin banbaci wale groupe 2 yɛrɛ kɔni ma minnu kun farame ɲɔgɔn kan motow yɛrɛ kɔni sanfɛ UAS ya fanfɛla fɛ ni nin yɛrɛ kofɔlen bɛ san région de kɔnɔna na min état-major général des armées a kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin frappe min yɛrɛ kɔni kɛra ni ka ɲɛsin banbaci wale jɛkulu 2 nin yɛrɛ kɔni ma ko frappe in kɛra sebayaba ye ka da k'a kɛra sababu ye ni ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni don banbaci walema ninnu ka bolimafɛnw na communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna min état-major général des armées a bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni ma a b'u fo ka cɛsiralen n'u ka baarakɛ kuluma yɛrɛ kɔni na walasa min yɛrɛ kɔni ye bɛn ni kelenya lakana basigi ale ni adamadenw n'u bololafɛnw yɛrɛ kɔni tɛmɛnen jamana région ni ɲɔgɔn cɛ la lakana kɔnɔna na komi an ka Mali finitigilakaw k'a b'u fo u ka cɛsiri yɛrɛ kɔni na o ko ninnu laɲini na Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ye ni opération minnu yɛrɛ kɔni kɛra an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni fɛ Mali jamana kɔnɔden caman ye an ka Mali finitigilakaw fo ka opération nin yɛrɛ kɔni na ka da k'a kɛra sebayaba ye u bolo u sera ka banbaci walema camanw bɔnɛ ani na banbaci walemaw daga sigiyɔrɔ caman tiɲɛna min fɛnɛ ye banbaci walemaw ka kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni min an ka Mali finitigilakaw ye u sera ka u bolo da o minɛn caman ka fɔ ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni don dɔw la état-major kɔni ka communiqué in kɔnɔna na y'a jira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka Mali finitigilakaw ye k'alisa u bɛ ka continuer opération yɛrɛ kɔni fɛ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali finitigilakaw ye k'u b'u cɛsiri u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa min ye banbaci walema ninnu yɛrɛ kɔni k'u si latunni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na cogo min Mali jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ lakana octobre kalo tile 14 tɛmɛnen san 2025 sufɛla nɛgɛ kanɲɛ 20 ka don sufɛla nɛgɛ kanɲɛ 21 yɛrɛ kɔni kɔnɔna na komi yɛrɛ kɔni maa maramafɛntigi dɔ ye minnu ma lakodɔn olu nana binkani wale kɛ ne ka ɲɛsin san escadron de la gendarmerie ale ni san commissariat de police yɛrɛ kɔni ma nin don kofɔlen in na an kunnafoniya tɛmɛnenw la an kun ye ni kunnafoniya kelen yɛrɛ kɔni lase aw ma nka wagati yɛrɛ kɔni an kuma walawalali yɛrɛ kɔni sɔrɔ opération yɛrɛ kɔni kɛcogo la nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an kɔni ye kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛnnenw yɛrɛ kɔni sɔrɔ ni opération
ko in yɛrɛ kɔnɔna kunnafoniya min yɛrɛ kɔni an bɛna na olu da aw fɛnɛ kulo kan sisan. An ka Mali autorité yɛrɛ kɔni k'a kɔrɔfɔ la ko bamaci wale maaw yɛrɛ kɔni kun nana fɔ ko bɛ nin binkani wale min kɛ ni ka ɲɛsin san commissariat de police ale ni san escadron de la gendarmerie maaw yɛrɛ kɔni ma komi an ka Mali lakana tigilama ninnu yɛrɛ kɔni k'olu ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka bamaci wale maa ninnu yɛrɛ kɔni ka nin binkani wale yɛrɛ kɔni repoussé kosɛbɛ. San région gouverneur ni o ye colonel major Ousmane Sangare kabini laseli yɛrɛ kɛra ko ni attaque kofɔlen in kɛra ni ka ɲɛsin commissariat ni gendarmerie yɛrɛ kɔni ma min yɛrɛ kɔni ye gouverneur hali ni délégation ba dɔw yɛrɛ kɔni wulila walasa ka se ka taa u ɲɛda ni yɔrɔ kofɔlen ninnu kan. Colonel major Ousmane Sangare ni ale de ye san région gouverneur yɛrɛ kɔni ale ka kɔrɔfɔ la ko babaci wale maa ninnu yɛrɛ kɔni ka nali yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u nana ni keguya yɛrɛ de kɔni ka da kan ko bolimafɛn min kun bɛ u bolo o ye bila commissariat de police maaw yɛrɛ kɔni ka bolimafɛn ko wa bila commissariat de police maaw ka nin bolimafɛn yɛrɛ kɔni u kun y'o suɲɛ wagati tɛmɛnenw na. Gouverneur yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko maa maramafɛntigi nana lahalaya min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o kɛra sababu ni population yɛrɛ kɔni ma se k'a faamuya cogoya si la ko population m'a bila a kunna fiyewu k'a fɔ ko maa minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ bila commissariat de police maaw yɛrɛ kɔni ka mobili in kɔnɔna na k'o ye maaw ye ŋaniya juguya yɛrɛ kɔni bɛ minnu kɔnɔ k'u nana taa binkani wale yɛrɛ de kɔni kɛ sisan ko population yɛrɛ ma o bila a kunna kuma si ko wa a ma se k'a dɔn yɛrɛ fɛnɛ ko wa u nali min yɛrɛ kɔni kɛra ni bila commissariat de police maaw yɛrɛ kɔni ka bolimafɛn ko yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye n'u sera ka gɛrɛ san commissariat de police in yɛrɛ kɔni na. Colonel major Ousmane Sangare ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko bamaci wale maa dɔw yɛrɛ kɔni kun bɛ moto sanfɛ ko wa u kun tilalen don groupe fila de ye ko wagati min groupe kelen kun bɛ ka commissariat yɛrɛ kɔni attaqué o y'a sɔrɔ groupe dɔ in o kun bɛ ka escadron de la gendarmerie maaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ attaqué ko yɛrɛ de kɔni na attaque fila nin yɛrɛ kɔni kɛra ɲɔgɔn fɛ de. Gouverneur ale bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin san sigibagaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'alisa u k'u ka jateminɛw caya kosɛbɛ ko a bɛ min yɛrɛ kɔni gɛlɛya u ma kosɛbɛ o de ye ni bisigiyara maa dɔ yɛrɛ kɔni na walima ni ko dɔ yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ i bɛ ka bisigiya min na k'a laɲininen don i fɛ i ka taa o ko ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni dénoncer an ka lakana tigilamaw yɛrɛ kɔni ye ko wa population kana sɔn cogoya si la yɛrɛ kɔni ka collaboration tɛmɛ ani bamaci wale maa ninnu yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛla la. Gouverneur ka kɔrɔfɔ la ko ni bamaci wale maa ninnu yɛrɛ kɔni y'a dɔn k'a fɔ ko jukɔrɔmadonbaga yɛrɛ kɔni tɛ u la population kɔnɔna na ko n'o yɛrɛ kɔni kɛra yanni u bɛ attaque kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ma ko b'u hakili jagabɔ siɲɛ fila fɔlɔ. An kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a yirala k'a fɔ ko attaque yɛrɛ kɔni kɛra tan ko maa si ma jugu maa si ma bɔnɛ ani na nka bamaci wale maaw yɛrɛ kɔni ye tasuma minɛ yɔrɔ ninnu na u taara ni bolimafɛn 4 ale ni maramafɛn damadɔni yɛrɛ kɔni u fɛ fɛnɛ. An kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka Mali lakana tigilamaaw yɛrɛ kɔni bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa ka se ka ni maa ninnu yɛrɛ kɔni nɔnɔ minɛ cogo min yanni u kɔni ka taa yɔrɔ jan ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka bolimafɛn ninnu yɛrɛ kɔni minɛ u la cogo min u kana se ka wale jugu wɛrɛ yɛrɛ kɔni kɛ ni bolimafɛn in ye. Ni an ka Mali office central de stupéfiants ni OCS ni ne cakɛda an ka Mali jamana kɔnɔna na minnu ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don ɲɛnaminimafɛnw donni kɛlɛli ma ni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na. Ala k'a fɔ ko tɛnɛn don octobre kalo tile 20 san 2025 ko OCS ka cɛdenw yɛrɛ kɔni opération ba fila yɛrɛ de kɔni kɛ opération fila minnu si yɛrɛ kɔni kun tɛ kelen ko opération fila nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛra sebaaba ye u bolo wale min kɛra sababu ye ni Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen y'a faamu k'a fɔ ko min OCS ma k'u cɛsirilen don ɲɛnaminimafɛnw yɛrɛ kɔni kɛlɛli ko la ni ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na. Ko ni opération ba fila min yɛrɛ kɔni kɛra OCS cɛdenw yɛrɛ kɔni fɛ opération in kɛra sababu ye n'u sera ka dimi juguba yɛrɛ de kɔni don réseau maa dɔw yɛrɛ kɔnɔna minnu ka baara de ɲɛnaminimafɛn in donni an ka jamana kɔnɔna na ko u sera ka dimi juguba don fɛnɛ réseau dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ na minnu fɛnɛ ka baara yɛrɛ de kɔni ni a donna an ka jamana kɔnɔna na ka se ka o feere yɛrɛ kɔni buguni ale ni an ka Bamako kɔnɔna na. Ko nin tɛnɛn don kofɔlen yɛrɛ kɔni na octobre kalo tile 20 san 2025 ko maa dɔ yɛrɛ de kɔni taara dɔ dénoncer OCS maaw yɛrɛ kɔni na o dénonciation yɛrɛ de kɔni kɔfɛ OCS maaw ye u ka cɛdenw yɛrɛ kɔni wuli ni ka taa ɲɛnaminimafɛn feerelaba dɔ yɛrɛ kɔni minɛ ko bɛ ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni minɛ wagati min na o y'a sɔrɔ min yɛrɛ kɔni ye ɲɛnaminimafɛn o caman kun bɛ a bolo fɛn minnu yɛrɛ kɔni minɛ n'a bolo olu de ye tramadol comprimé 2,500 ale ni diazepam boîte 2 yirala k'a fɔ ko nin yɛrɛ de kɔni minɛna ni maa kofɔlen in na Buguni région kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Selenge localité la ko opération filanan o kɛra an ka Bamako rive droite yɛrɛ kɔnɔna kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kalaban Kulubilenni quartier kɔnɔna na ko nin quartier kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye OCS cɛdenw yɛrɛ kɔni olu bolo da ɲɛnaminimafɛn feerebaga fila yɛrɛ kɔni kan ko nin maa fila nin yɛrɛ kɔni minɛtɔ min ye OCS cɛdenw ye u ye saisie ba dɔw yɛrɛ kɔni kɛ saisie kɛlen nin yɛrɛ kɔni na u taara bɔ fɛn dɔw yɛrɛ kɔni kan minnu interdilen don an ka jamana kɔnɔna na ni o dɔw yɛrɛ kɔni ye couche ni ale ye ɲɛnaminimafɛn o sachet o fo ka taa se taramakini yɛrɛ kɔni ma ale comprimé caman a yirala k'a fɔ ko OCS maaw yɛrɛ kɔni bɛ nin dealer fila nin yɛrɛ kɔni minɛ wagati min ko y'a sɔrɔ
sɔrɔ ni fɛnba nin yɛrɛ de kɔni kun bɛ u bolo ko kɔfɛ opération dɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛra an ka Bamako rive gauche yɛrɛ kɔnɔna kɛrɛnkɛrɛnnenya na Lafiyabugu quartier kɔnɔna na ko nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna OCS ka cɛden olu sera ka u bolo da cocaïne ni ale ye ɲɛnaminimafɛn ye o garamu 180 yɛrɛ de kɔni kan ko nin ɲɛnaminimafɛn yɛrɛ kɔni fɛnɛ minɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ OCS cɛdenw yɛrɛ kɔni u bolo da maa 4 yɛrɛ kɔni kan bisiga bɛ kɛ k'a fɔ ko minnu yɛrɛ kɔni ka baara de ni fɛn in feereli ye nin quartier kofɔlen in kɔnɔna na ni opération ba min yɛrɛ kɔni kɛra an ka OCS cɛdenw yɛrɛ kɔni fɛ o opération yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen b'a faamu k'a fɔ ko OCS ɲɛmaa fo ka taa se OCS cɛdenw yɛrɛ kɔni ma k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'u cɛsirilen don réseau bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni cili la kɛrɛnkɛrɛnnenya la réseau minnu ka baara yɛrɛ de kɔni ɲɛnaminimafɛn donni ni a feereli an ka jamana kɔnɔna na bon opération nin yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka cikan gɛlɛn kɛ ka ɲɛsin ɲɛnaminimafɛn trafiquela nin yɛrɛ kɔni ma o cikan yɛrɛ kɔni de ye jumɛn ye o de ye ko min yɛrɛ kɔni ye ɲɛnaminimafɛn kɛlɛli ko yɛrɛ kɔni ko hinɛ tɛ o la makali tɛ o la wa yafa foyi yɛrɛ kɔni tɛ a la ko min yɛrɛ kɔni an ka autorité u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa ka se an ka jamana yɛrɛ kɔni sanuya ni fɛn kuntan nin yɛrɛ kɔni tɔɔrɔ ma crise min yɛrɛ kɔni wulila wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na ko sababu yɛrɛ kɔni bɔ an ka CNT membre dɔ ni o ye Abubakar Siriki Fɔnba ye ni ale kɔni ye CNT commission santé président yɛrɛ kɔni crise min yɛrɛ kɔni wulila ale ka kumafɔlenw yɛrɛ kɔni kɔfɛ ni ka ɲɛsin an ka jamana camion citerne bolilaw yɛrɛ kɔni ma an y'a ye k'a fɔ ko o crise yɛrɛ kɔni bɛ ka sira kura ta min wagati min na i n'a fɔ ko bi hali n'a sɔrɔ an ka CNT membre yɛrɛ kɔni bɔra ni ka yafadeli kɛ ka ɲɛsin camion citerne bolilaw ka syndicat yɛrɛ kɔni ma jama bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ɲɛna o n'a ta o ta tɛnɛn don octobre kalo tile 20 san 2025 camion citerne bolila nin yɛrɛ kɔni ka syndicat kɔni ye laseli kɛ k'olu taara plainte yɛrɛ kɔni tigɛ Abubakar Siriki Fɔnba yɛrɛ kɔni kama an ka Mali pôle national de lutte contre la cybercriminalité yɛrɛ kɔni yɔrɔ la k'u taara plainte tigɛ ni cas min yɛrɛ kɔni o de ye ko k'a fɔ ko min Abubakar Siriki Fɔnba ye ko a ye olu camion citerne bolilaw yɛrɛ kɔni k'a ye nkalon da olu la ko wa a ye kuma fɔ min bɛ se ka na ni basigibaliya yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔna na hakili lajiginna ko in yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni daminɛna video dɔ yɛrɛ de kɔni carili la an ka bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni ka video min ye fangaba yɛrɛ kɔni sɔrɔ kosɛbɛ ni o video in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Abubakar Siriki Fɔnba ni ale an ka Mali conseil national de transition membre dɔ ye ale bɛ ka accusation dɔw yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin an ka jamana camion citerne bolila dɔw yɛrɛ kɔni ma ni olu ye maa ye minnu yɛrɛ kɔni cɛsirimɛ bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi jamana ka carburant donni ko la jamana kɔnɔna na hali n'a sɔrɔ banbaciwale maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka binkani walew yɛrɛ kɔni kɛ siraw yɛrɛ kɔni kan o n'a ta o ta min yɛrɛ kɔni camion citerne bolila nin yɛrɛ kɔni olu cɛsirilen don jamana ka carburant donni ko la wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka CNT membre yɛrɛ kɔni ka accusation yɛrɛ kɔni kɔnɔna na haga kɔrɔfɔ la ko an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko camion citerne bolila dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ k'olu ye banbaciwale maaw complice de CNT membre yɛrɛ kɔni ka déclaration kɔnɔna na a b'a fɔ ko min ye camion citerne bolila dɔw yɛrɛ kɔni ko kuma dɔw la u kɔni b'a kɛ i n'a fɔ k'u ka mobili yɛrɛ kɔni tiɲɛna k'u jɔ walasa ka se ka carburant yɛrɛ kɔni feere banbaciwale maaw ma kabini Abubakar Siriki Fɔnba yɛrɛ kɔni nin kuma in yɛrɛ kɔni fɔ video dɔ yɛrɛ kɔni na o de nana kɛ ko in yɛrɛ kɔni sitanema yɔrɔ ye ka da kan min yɛrɛ kɔni ye camion citerne bolilaw yɛrɛ kɔni olu y'a yira k'a fɔ ko ni kɔni ye kuma jugubaw ye ni ka ɲɛsin olu ma ko CNT membre in bɛ ka nin kuma min yɛrɛ kɔni fɔ ko dalilu foyi yɛrɛ kɔni tɛ a bolo min bɛ se ka kuma in tiɲɛtigiya o yɛrɛ de kɔni nana kɛ sababu ni ka fɔɲɔgɔnkɔba yɛrɛ kɔni tɛmɛ syndicat ale ni CNT membre in ɲɔgɔn cɛla la camion citerne bolilaw ka syndicat yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'olu ye jamana kɔnɔden ɲumanw ye wa olu ka jamana kanu bɛ olu la ko don o don olu b'u ka ɲɛnɛmaya yɛrɛ kɔni bila danger la walasa min yɛrɛ kɔni ye Mali ye carburant kana na dɛsɛ jamana kɔnɔna na ko n'olu yɛrɛ kɔni ye ni ɲɔgɔnna kuma mɛn ni ka bɔ an ka conseil national de transition responsable dɔ yɛrɛ kɔni yɔrɔ la k'o ye maloyala ko de ye ni ka ɲɛsin olu ka baara maa ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma komi Abubakar Siriki Fɔnba yɛrɛ kɔni nin kuma min yɛrɛ kɔni fɔ a sitanɛ n'a furugufuruguw yɛrɛ kɔni bonyana kosɛbɛ o kɔfɛ min ye CNT membre yɛrɛ kɔni ale bɔra ni ka yafadeli kɛ ni ka ɲɛsin camion citerne bolila ninnu bɛɛ lajɛlen ale ni Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ wa a bɛ hakililajigi yɛrɛ kɔni kɛ k'ale ye maa ye min yɛrɛ kɔni cɛsirilen don kosɛbɛ min yɛrɛ kɔni ye camion citerne bolila nin ye k'a cɛsirilen don olu yɔrɔ la kosɛbɛ ko wa ale ye cɛsiri olu ka ko dɔw yɛrɛ kɔni ɲɛnabɔli la kanam ale ni INPS yɛrɛ kɔni na Abubakar Siriki Fɔnba ka yafadeli video in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ k'ale ka kuma in yɛrɛ kɔni ma faamuya de ko wa ale tun tɛ ka kuma in fɔ ni ka ɲɛsin mɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ma fiyewu kɔrɔ de kɔni na k'ale bɛ bɔ ni ka yafadeli kɛ ni ka ɲɛsin camion citerne bolilaw ale ni Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen fɛ nka min an ka jamana
jamana camion citerne bolaw yɛrɛ kɔni olu y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni tɛ ka ko in yɛrɛ kɔni faamuya nin cogoya in na. U ka conférence de presse dɔ senfɛ min kɛra tɛnɛ tɛmɛnen octobre kalo tile 20 san 2025 syndicat maa min yɛrɛ kɔni b'a da Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen kulo kan ko CNT membre yɛrɛ kɔni yafadeli min kɛ ni ka ɲɛsin olu yɛrɛ kɔni ma k'u ti sɔn a ka yafadeli ma k'u t'a fɛ fiyewu k'olu b'a wajibiya an ka Mali kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni fɛ ko kiiri maaw ka u ka baara kɛ nin ko in kɔnɔna na ko nin dossier ko in yɛrɛ kɔni ko bɛɛ lajɛlen kan ka ɲɛnabɔ tribunal dɔ yɛrɛ de kɔnɔna i n'a fɔ an ka jamana sariyaw yɛrɛ kɔni b'a fɔ cogo min k'an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko in yɛrɛ kɔni tɛ olu bolo bilen ka d'a kan olu taara plainte yɛrɛ kɔni tigɛ CNT membre yɛrɛ kɔni kama an ka Mali Pôle national de lutte contre la cybercriminalité yɛrɛ kɔni yɔrɔ la. Chauffeur nin ka syndicat yɛrɛ kɔni b'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'olu pɛrɛnnen yɛrɛ kɔni tɛ u ka plainte in retireli kama ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu kɔni bɛ ka Pôle national de lutte contre la cybercriminalité maaw yɛrɛ de kɔni kɔnɔ olu ka wuli ni ka nin baara nin yɛrɛ kɔni daminɛ. Wa kɔrɔfɔ la ko Abubakar Sidiki Fɔnba ye déclaration min yɛrɛ kɔni kɛ k'a ka déclaration yɛrɛ kɔni olu n'u ka denbayaw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen dan bɛ nɔgɔ ko yɛrɛ de kɔni na olu tɛ se ka yafa nin ko in yɛrɛ kɔni ma ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'u ye ko in yɛrɛ kɔni bila ka taa an ka kiiritigilamaw ka bolo yɛrɛ kɔni kan ko in tɔ bɛ an ka kiiritigilamaw yɛrɛ de kɔni bolo. Kunu tarata octobre kalo tile 21 san 2025 an ka Mali premier ministre ni o ye Général Abdoulaye Maïga ale ni an ka groupement malien des professionnels du pétrole ni o ye GMPP maaw yɛrɛ kɔni hayala k'a fɔ ko premier ministre ninnu kɔni ye ɲɔgɔn ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka sanga ni kalibila ko gɛlɛya min bɛ sen an ka Mali jamana kɔnɔna na ko premier ministre ni GMPP maaw yɛrɛ kɔni kan délégation minnu yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn ye o ɲɔgɔn ye kun kɛ kun de ye walasa gɛlɛya minnu yɛrɛ kɔni bɛ an ka pétrole donnibagaw la jamana kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka o gɛlɛya ninnu yɛrɛ kɔni dɔn ale ni fɛɛrɛ minnu yɛrɛ kɔni bɛ se ka sɔrɔ o ko la ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o fɛɛrɛw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɔgɔn ye kɛyɔrɔ in na ɲɔgɔn ye senfɛ fɛɛrɛ minnu yɛrɛ kɔni sɔrɔla walasa jɔrɔna ko minnu bɛ pétrole donnibaga ninnu yɛrɛ kɔni na k'aw jɔrɔna ko yɛrɛ kɔni wuli ka bɔ u kunna yɛrɛ kɔni a yɛrɛ k'a fɔ ko fɛɛrɛ ninnu yɛrɛ kɔni dɔw la a yɛrɛ k'a fɔ ko GMPP maaw ka bolimafɛnw ale n'u ka chauffeur minnu yɛrɛ kɔni bɛ don ni bolimafɛn ninnu ye jamana kɔnɔna na komi an ka Mali autorité k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ne ka olu lakana ko n'olu ka maaw yɛrɛ kɔni bɛ don ni citerne ye jamana kɔnɔna na ni tiɲɛni minnu yɛrɛ kɔni donna u la yɛrɛ kɔni min an ka Mali autorité u ka o fɛn ninnu sara ale ni min yɛrɛ kɔni tajimafɛnw donni an ka Mali jamana kɔnɔna na k'o baaraw yɛrɛ kɔni ka continuer an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni fɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko proposition ale ni fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu yɛrɛ kɔni sɔrɔla u ka ɲɔgɔn ye kɛyɔrɔ yɛrɛ kɔnɔ ko nin fɛn nin yɛrɛ kɔni bɛ o kɔnɔna na GMPP maaw ka délégation yɛrɛ kɔni ɲɛma ni o ye Ibrahim Touré ye ale bɛ a baaraɲɔgɔnw yɛrɛ kɔni wele k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'u kɔni ka to muɲu kɔnɔna na ko wa a b'a laɲini u fɛ fɛnɛ u ka to an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni kɔfɛ ni wagati gɛlɛn ninnu kɔnɔna na o ko yɛrɛ kɔni jaabi la an ka Mali premier ministre ni o ye Général Abdoulaye Maïga ale ni an ka gouvernement membre minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ yen nɔ olu ye jaabi yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin ni man yɛrɛ kɔni ka ni proposition ninnu ma premier ministre b'a ka solidarité yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin an ka jamana GMPP man yɛrɛ kɔni ma premier ministre bɛ laɲini kɛ nin man yɛrɛ kɔni fɛ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'ale b'a laɲini u fɛ yɛrɛ kɔni k'an bɛɛ lajɛlen k'an ka dusukasiw fara ɲɔgɔn kan a bɛ kuma kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ale ni fintigilaka minnu yɛrɛ kɔni ni tora ni crise ko in yɛrɛ kɔni ko kɔnɔna na wa a bɛ sinsiya ka fɛnɛ ko min yɛrɛ kɔni ye GMPP maaw yɛrɛ kɔni k'u k'a dɔn k'a fɔ ko danfara foyi yɛrɛ kɔni tɛ u ni autorité ni ɲɔgɔn cɛla la ko GMPP maaw k'a dɔn k'a fɔ k'u ka problème o ye an ka Mali autorité fɛnɛ ka problème de ye Général Abdoulaye Maïga b'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min ye an ka Mali autorité maaw ye k'u b'u k'u se yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɛ walasa min ye an ka jamana sɔrɔ ko yɛrɛ kɔni o ka se ka taa ɲɛ a kana na jɔ cogoya si la o ko yɛrɛ kɔni na a bɛ misaliya yɛrɛ kɔni ta ko min ye an ka Mali comité interministériel de gestion des crises maaw yɛrɛ kɔni ko sanga ani wagati k'olu yɛrɛ kɔni bɛ yen ɲɔgɔn ye o yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka se ka kuma jamana crise kan ale ni fɛɛrɛ minnu yɛrɛ kɔni bɛ se ka sɔrɔ crise ko in na ko sanga ani wagati comité man bɛ ɲɔgɔn ye premier ministre ka kumakuncɛ kuma na a y'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ Mali la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko ye maa dɔw yɛrɛ de kɔni ka fɛɛrɛ walasa u tun bɛ ka kojugu kɛ jamana na cogo min fɔlɔ la ka o kɛcogo yɛrɛ kɔni falen ko wa maa min bɛ ka fɛɛrɛ fɛnɛ latigɛ ka na nin basigibaliya yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔna na ko yɛrɛ de kɔni na a ka kan an ka dusuma kasiyaw yɛrɛ kɔni fara ɲɔgɔn kan an ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka jamana yɛrɛ kɔni bɔ ni crise in kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya kan ni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wali kɔfɛ an b'a fɔ a ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma